بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري كربرا بونا فلا مبفو السلام عليكم مبفو نتلم مبفو نواتي أبلغنا نبيبسك فو نيرا بفو عليكم السلام تليفون بورا نعم أمي بارا فنانا نعم أبلغنا نبيفو لكوني منو نيهرك مو يابلاي أو سكتولا بمن أندري أبلغنا أو بمن كوكو بما جنيدا بيفن دي جنيبا ويتشي وبفق فوكو كومنو ميسي ناسيا جما أكون نونت بيكوي وأكو فنادو منو تسنغ بانتي أبلغ كورو بيسي نانيا جاتمنا ni jeng la je fulo jeng dara amena wa shidi jeng wuli kuma do ali ka soro sebenu kele no ka foko atna memblinga bu wati klima fo mashiye kro ko ati bambi o an yero ka nyana ma ko ni ba ye ka foko kudo bi no gela do ni la kudo bina ika nyana ma ko no kuma do ita damna chugo don re ita do femi sira nayima ere fana ta do abina bank majme nam o abi olu de kofo alaka masaya feno be no lu farla alaka masala ble nam damna li abani we alaka kodi able ay on ga anu badun ka kote baman andre aw baman ko bena wati o chen able femi ke wati mase able ubike on se kutala nam ya fam abi alaka masaya ko fo dugune able ko de be alabulu nam ami nyanamaya alaka seba kono ni nyanamaya fona kanga ban wati mina o de be alabulu ala de bisiga fobo ni a wati dai daro ni akliba la komando e ibta soro ni mando be no ba nyine ku yere fangu tise bu bala chugo dolo bu bala ti nam ko ro wajina ka fo alaka wati masida ble o matisaka alaka da ka kulat kele ka fibi pon kuna ka kire tayable pour que ma foko fem bena wati do na sira beke la akbar mat lan muye ko labande nyena makrobo ko labande nyena on est tard do able bo fe ka fo fenchama med no antolu nyedo able koro be na antolu nyedo anti je ko nyedo sikatola komi mina ke je komi je be bolo mi ka on tar do asigi me chugo na tar do an woni dai ala yi anda kan bla je kono nam o na fora ko labanti je la abi armade dande ko fo albla nan ayo ko nyega jugu nyedema oche je masaya fla de be no albla nan ala ka masaya ni setane ka masaya mado nam ibta so ni je kanumbaw olu ye bejate ko lu ye jende onye sawula olu ye mogo ye munu mi ta setane ka sira fe chien chama la gor o ne taro sira fe siza mo chama la fiateu la gor ya fam o de kama fugo jembe fe munu blay mogo koro jen ka juwa de ma sawula fe chama blankoro kuma do olu mani ayrema la gor o de kama fugo jemanya jen ka juwa de ma ayo misali mi fe jugu munu ni drogu munu ni froxe jugu munu mita ani janye aman janye ko munu ke abla ndane olu achama be no laba manyama sikatola ubedi ogoni olu te jien ko yo ogodo o nga ni bi bato ni bi ala bato la sige ebi sino ko nuna or ka fuko jien ka junga de ma sabula fenchama bi jien ko no mo bi ndike fe munu no fe mo yarba de yerema tubarakallah bismillah baman andre abla nano jaranye biye tarataye nam juin kalo e cliché ngoro samba fla ani mogani kili nam amala je fasribo ye frete sebenike se frete folo kono amodo nyefo moye wasa family ka sega sura kula ko ba jumana be kebide parce que talata malila we ko ba noyede ay ko ba tiga kebi abla ko ba tiga bi ay ko ala kana ko kalni ko ba bi kebi ala ka ke hera ko ba do abla amin ya rabbi ay nga dem ni jume mali tribunal ou anga dem ni le reporter anda dem ni reporter abla ay tubarka le reporter mouvo reporter ajira ka foko colonel Ashimi Guita ale ko ni
ka sigili ko kuma kɔnɔna na Naam. ko a ye layidu ta k'a fɔ ko a bɛna seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa jamana bi musaka min don a ka baarakɛlaw ni a ka ɲɛmɔgɔw la nka fɔ a ka ɲɛmɔgɔw la Naam. o ko ka se ka dɔ bɔ o la bila na Naam. musaka min don ɲɛmɔgɔw la ko ka dɔ bɔ o la Wargala. min bɛ tali kɛ ko Asimi Goita ka ni qualification min kɛra kunungo a bila na ko nin kɛra kalan ye sariya ko siratigɛ la Naam. min dira cour constitutionnelle ma cour suprême fɛ a bila ye ko a ko kuma kun bɛ sen na nka ko a kɛra sariya ye sa Dr Sokɛli Kokala Mayiga ko ale sugandira ka kɛ fanga ɲɛmaa ye Naam. a jira fana k'a fɔ ko MP4 olu kɔni ye a jira sa k'a fɔ ko Mali mago bɛ fanga min na bi ko de ye bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ ye fanga min kɔnɔ a bila an dan Jama fanga tɛ sɔn bɛɛ jɛma dɛ. Ayi n ko bamananw ko fanga tɛ sɔn bɛɛ jɛma. o ye tiɲɛ Le républicain. u bɔlen kɔ sa colonel Asimi Goita ka fanga ta kelen n'o siratigɛ la bila ye a yera sa k'a fɔ ko a ye layidu ta k'a fɔ ko kalataw bolo dara cogo min na ko a bɛ kɛ o cogo la ko falen foyi tɛ don a la bila ye Ayiwa. min bɛ tali kɛ CEDEAO ka sɔrɔnadonba Goodluck Jonathan ko ale fana makɔnɔnen don bi Bamako walasa ka jateminɛ dɔw kɛ ayiwa Goodluck kɔni sen bɛ ci an ka jamana in kɔnɔ sa yanni ka kalataw kɛ o ye jagoya ye ayiwa Dr Sokɛli Kokala Mayiga nka ko ale sugandira ka kɛ fanga ɲɛmaa ye républicain mɔgɔw sɛgɛnnen don kan yan nɔ nouvelle horizon nouvelle jumɛn b'a kɔnɔ ko colonel Asimi Goita ale ye a jira kunungo k'a fɔ ko musaka min bɛ di ale yɛrɛ ma jamana fɛ ko a tilalen 3 ye ko a ye 2 a bɛn'o don mɔgɔya dɛmɛ ani kɛnɛyako la an ka jamana kɔnɔ o musaka bɛ se sifɔ wari miliyari 1 ani miliyɔn 800 de ma a ma se k'a fɔ ka ɲɛ kunu ko 1 million 500 milliards n ko a faamuna a photo a fɛ ale fili la a photo fili la a dala ka teli de ko miliyari 1 ani miliyɔn 800 musaka min bɛ bɛn o de ma o ko a ye san kelen ta awɔ ayi o ye ale bɛna musaka min di bɔ a ka wari in na a ma fɔ ko den cɛra alors sa ni 3 b'i bolo 2 ale bɛ miliyari 1 de di 2 o de musaka kan ka bɛn miliyari 1 ani miliyɔn 800 ma donc ale bɛ to ni 1 awɔ ale bɛ to ni 1 cɛ wari fama yɛrɛ dɛ Ablaye o ti ɲɔgɔn kunkologolo wa nɔfɛ gansan koyi non i k'a lajɛ ni miliyari 3 ni ko san 5 président b'a minɛ k'a bila kɛrɛfɛ sara t'a la an b'a balo an b'a furakɛ non famaya ka di yɔrɔ ka di an yɛrɛ fana ta a ɲɛɲini an ka se ka don a la u bɛ dɛ naam Dr Sokɛli Kokala Mayiga ko kɔni ye tile 10 kɛ a bɛ makɔnɔ n'a bila ye ko kunungo kɔni yamaruya dira sa k'a fɔ ko a bɛ se ka fanga ɲɛmɔgɔya baara k'a bila ye tubarikala Agel Hawk ko n'ale bɛ Kidal mara la ko sigidalamaw kɔni sirannen don kosɛbɛ ko caman bɔra yen nɔ ka sabu kɛ jatigɛ wale tigilama ninnu ɲɛ a bila ye ayiwa ko kabi Sokɛli Kokala Mayiga sugandira Cɛman Ibɛri Kulubali ale ye a ɲini a fɛ k'a fɔ ko a ka fanga sigi bɛɛ lajɛlen bɛ a yɛrɛ ye fanga min kɔnɔ n'o ye gouvernement y'a bila olu dun t'a fɛ changement ka kɛ o ye tiɲɛ ye olu dun tɛ EMP la wa EPM la ayi Cɛman bɔra EPM la bɛnna o depuis EPM bɔ fanga la APR wa bien quoi la Cɛman de y'o kulen sigi o ayiwa l'indicateur de renouveau ale mun sɛbɛn bi a jira k'a fɔ ko koba minnu b'a la ka Sokɛli Kokala Mayiga ma kɔnɔ fanga ɲɛmɔgɔ in na olu bɔlen don a dɔw kalama ani fana ko kulu dɔ politiki kulu dɔ sigili baaraw bɛ sen na a bila ye ko walasa ka se ka wulikajɔw kɛ ni cɛmancɛ fanga ala k'an kisi n'a fɔra k'a bɛ jɛgɛn olu ka se ka lakile cogo min na ko colonel Asimi Goita ye layidu minnu ta jamanadenw ye kunungo o fana kɛmɛ k'o kuma o fana fara ɲɔgɔn kan a bila yan nɔ a kana kɛ dalakuma ye dɔrɔn o ye tiɲɛ o tɛ wa info matin ala sɛmɛjɛ k'a fɔ ko colonel Asimi Goita kelen cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye ko maaw bɛ se ka jigiya sɔrɔ a bila ye maa bɛ se ka jigiya sɔrɔ a ko la kɔni awɔ ayiwa ko jɔn ye Sokɛli Kokala Mayiga ale min sugandira ka kɛ fanga ɲɛmaa kura ye o kɛmɛ ka ɲɛfɔli dɔw fana kɛ Sokɛli Kokala Mayiga kan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ nka Sokɛli Kokala Mayiga bi ma bila dɔgɔtɔrɔya na ja dɛ bi ma bila dɛ 82 wa mun fɛ le 88
Oh, 88. A kɛra docteur ye. A tiɲɛna. Wa ka spécialité o docteur ma ca Mali la. Ayi. Maa don tiɲɛna kunkolo b'a kan da la bilen. Kabala o ko maa minnu bɛ ɲangata sera u ma o k'u ye sɛbɛn kɛ ka ci Asimi Goyita ma k'u ka dekun fɔ o zone Mali baarakɛlaw k'olu bɛ wuli ka jɔ la walasa u bɛ se ka u ka laɲiniw sabati cogo min na ko n'o ma kɛ k'u bɛ fɛ ka taa baara bila labila ye. Fo ko n ka yɔrɔ fura ka ɲɛ dɔrɔn Les Échos wele ala jira k'a fɔ ko Asimi Goyita kɔni tɛgɛ donna ka jamana ɲɛmɔgɔya baara la ani ko Asimi Goyita ni Choguel ni ɲɔgɔn cɛ a ko u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn jumɛn de la olu kɛmɛ ka o kumaba dɔw fana ɲɛfɔ ni cɛba fila in n'o ye Asimi Goyita ni Choguel Kokala Mayiga ye ko koba 5 minnu bɛ yen nɔ olu kan ka ɲɛsin olu ma teliya la k'olu ɲɛnabɔ Les Échos mɔgɔw fana kɛlen don k'u nɛn don kumaba dɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bila ye. L'Indépendant ye mun sɛbɛn bi sɔgɔmada la. L'Indépendant sɛmɛntiya k'a fɔ ko Choguel Kokala Mayiga sugantili min kɛra ka kɛ fanga ɲɛmaa ye ko sugantili ɲuman don wa ko a bɛ se ka kɛ sababu fana ni ka tasuma caman faga a bila dan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Takuba n'o ye kɛlɛbolo ye min sigira Faransi fɛ walasa ka jatigɛ wale tigilamaw kɛlɛ a bila ye ko gɛlɛya dɔw bɛ a kɔnɔ sisan sabula ko kabi mɛkalo tile 24 tɛmɛnen ko Danemark ni Belgique olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko olu tɛna kɛlɛcɛ bila ka na kɔnɔ wa ko Estonie fana ye a ka baaraw sunsuri a kuli kɔnɔ fɔlɔ a bila dan kabi bandaw ka fanga dafiri la ko ni wala kɔni kɛra gɛlɛya bɛ force Takuba kɔnɔ an bɛ waati min na i ko sisan. Mali Tribune ale sɛmɛntiya k'a fɔ ko politiko siratigɛ la Choguel Kokala Mayiga ani waleɲumandɔnbaliya olu kɛmɛ ka hakilijagabɔ dɔ kɛ o siratigɛ la a bila dan fana ko procureur Kasoge ko ale b'a la ka nɔbɔli dɔ kɛ yen nɔ dongo juguya siratigɛ la mairie kɔnɔ ko CFA wari $63 ko a b'a la ka o sɛgɛsɛgɛliw kɛ yen nɔ a bila dan ni ye sɔgɔmada na kunnafoni teli kumaba dɔw ye tilegan fɛ an b'a lajɛ k'an nɛn don kumaw ni ɲɔgɔn cɛ. D'accord. Bamanan André investiture kunu ama président ka sigi wa ka président sigi Mali la comme kunu ka kɛ cogo min na k'a fɔ ka bolokɔrɔ ta ka kali o daminɛna Alpha Umar Konare de la. Alpha o fɔlɔ de. Alpha a daminɛna Alpha de la. Ale fɔlɔ de. Ale de fɔlɔ président fɔlɔ tun tɛ Modibo Keyita ye. Modibo Keyita ale ye président mais kalamata ye. Député de y'a sigi. Député taara ale yɛrɛ ye député ye député de yamaruya di k'ale suwanti ale namite ko ale de jamana ɲɛmaaya wali ka kan donc a bɛ jamana ɲɛmaaya jɔyɔrɔ sɔrɔ donc député y'ale sigi kudeta kɛra la Musa fɛ Musa ye fanga minɛ ni malifada ye Musa y'a sigi jagoya ale n'a ka sɛdɛsikulu k'a to ale sɛdɛsikulu la olu fana ma bɛn a la Semɛlɛni de tun tɛ Semɛlɛni don comité militaire de libération nationale k'a to o la u mɔgɔ 14 de don bon comme ne y'a fɔ ye fanga tɛ sɔn bɛɛ jɛ ma k'a to ɲɔgɔn sama na ɲɔgɔn janfa la ale y'u bɛɛ coro kelen fɛn fɛn mun tun b'a la n'a ye kuma na mun b'u kan kɔrɔta a y'u bɛɛ kan sigi o siga t'o la o a daminɛ yɔrɔ Jakite fɔlɔ a laban ni cɛkɔrɔba ka ko Kisima ani Karim Dambele olu minɛna waati min na Musa ye fanga sɔrɔ a yɛrɛ ma donc a ko bon Fɔlɛs Sangare tɛ sisan an bɛna parti créer ko parti tɔgɔ UDPM Union démocratique du peuple malien démocratie au sein du peuple liste unique candidat unique medel ko mede voilà démocratie au sein du peuple mais liste unique candidat unique ko kalata bna ke nyama kalata nyame candidat clé mi o candidat clé aller Mati Kamara Bodé ni ba fekk député fana ou bala liste unique nous y mon fodo donc kalata kara 99,92% quoi passera alors qu'on est nomination de allez mon fodo 99,89% nomination de la nomination de parce que maintenant comment le voyez de 600 de kalata bike hali nambara bala mais follow kalata ni san kalata tikele 600 kalata na kadi yitita na kadi jenaba yatita na kadi yantita
amanga papier di makale ma ta voter benona folota duti vita voter du benona Oli tumbike donc Tiena o wati na tumbike tane ay ko wala manable makale mi que voter ma tan nona Tiena ko wala manable donc o tumbike Musa Watla ni ne de ko duti mba ko beske be mine ne bita u nona ne ba u be mba voter u be et ma minta odelo Obana. Donc, on est tout. Donc, on a ni Kalata, Moussa a été élu président avec 99,99%. Bébé sera ni ma voté. Ah. Nasigra abna mingila matodo. Maintenant, coup d'état kara Moussa là, ko Moussa ami démocratie sigi, ko fangati mine tuguni ni malfaye, ko momu me fanga mine ni malfaye hadam jamana ni jamana de manga ya fama a manga teme akanga nyangini. O de fura de. Oh. Mais est-ce que vous mangez beau charelle parce que peut-être amsa banana quand vous beau sinon vous de Canada comme fangati meneni malfa daye tuguni ni mo fanga free ni malfa daye ya fatiki ma sankemo ko ambi mine kay ino mine ah wala forade na yamunde 92 2012 ayama coup d'état ke wa au politicien glende arrangement ke ou les lois d'amnistie votées à l'aise, qu'on a un farama comme un coup d'état qui est engagé, ou bien un coup d'état flan sabana yote wala. Maintenant Alpha, allez ni mo kononto de Tarakalatala pour les élections présidentielles libres. C'est-à-dire que ne sebi bolo, ibi kamboni kambobi parti bo, na kadibi kenyere bo, wote ni kenyere bsekake. Non. Donc Alice c'est balo, indépendant balo Alice. Mo indépendant au 50 millions nabi bolo biseke. Donc candidat kononto de sorola Alpha Omar Konare Thiolé Mamadou Konaté Muntaga Taldissini Almami Silla di RDP Demba Kabri Diallo ala hinala di FDP Mamadou Maribatou Diabala hinala di PIDP ani Idrissa Traoré di PDP l'ancien bâtonnier Baba Akiba Haidara Amadou Ali Niangando ala hinala di parti RDT Baba ki clé akelen ni médiateur clé ni au lieu de mo kononto folo mu ye président ya nyini Mali la watmina démocratie na o mo kononto la Thiolé ani Alpha le tar deuxième tour là Alpha de gagné na maintenant le 8 juin 92 donc Amadou Toumani Touré tombé cette espèce mayal yo investir organisé pour la première fois au Mali. Alpha Nanaka, Bolokota, Kaleshin, Drapeau de la Mouyer, Munkarakunu, Kakalfa, Kakabitani Bare, Akero Odonde. Aflana Kera, Atetae. Alpha Koni, allez, doit d'ailleurs. Parce qu'elle est à Alpha Koni, Amatani, Angana Alpha Alpha Nana, Alpha Yaka Santanke, Kuletamake, Manga Mobili, Rebe Muli. Avec l'un des fangaba. Donc, oh là, encore à l'union, secret babolo. Kuno de babolo. Otewa. Kanga. Alpha ka watla. Coup d'état make. Reblo mobili. Ayaka fin defa. Faut make. Kafanga di kata. Kafanga di. Élection organisée. Kafanga di. Kali atetema. Iye fanga di ya segima salam lafia. Katida kaso. Katida kaso. Donc, au fanakera palais de la culture là. Atete fana ya bolo galega chien mais atete fana ko mna di mais alema ay amul ay maçon wati bina kalot sabador no tora wi ale fana fanga free donc alema se ka yelema kadi ayama ay fana ko avec président c'est là ko yante ko ça dasu yan en disant ay pi paquet ou quoi bada civil donc utara jongule tagana ay fanga di ma anim sera ko fe ko ma songa sa atarakati ayba manipuler don ni ko fe ka premier ministre sigi premier plein pouvoir o fana segu kaduro ale re bamana de ko plein pouvoir le fait fanga babulo yere de quoi ale bi fembe voilà comme c'est ko plein pouvoir ale amener bamana yere plein pouvoir parce que bakaru ni segu kawe bamana yere de quoi faut aller faut ko fanga di jomo ko na kaltaro kapta de aga wala na sebe di jomo voilà jawo mo ko afede ay fana ko ayata takana de utara takana fajiri ko ibadi jomi wa yandudu a direma ya amba mine ya o yamina bulu otewa donc jongule tara yo élection organisée ibeka nana ibeka fana ya qualification ibeka fana manda flana mulegera
amase ka ba Assimi fana yo mena Assimi yo gosi ka mena la bon Assimi fana ko mbeke président ko yante c'est là ko yante civil de Ghana Assimi fana a dit Chikoroba ma ale fana ma dia ko comment ya mais ale volonia ye ke quoi ay Assimi ka ke kuni ale ka ke donc c'est ça asekra ay volonia ke Chikoroba ni wana wana ndele c'est ça ale rekela ay volonia ga al seda wala ah bon mais ay munundo charte kono voilà seda o maska kuma bleu c'est que là donc c'est ça kulu ale ra fala bol ko nek président bo sangoni abibolo anga tanay akekanya ambo ro lesa tabarkala adewa o kuma ndo okay amel okay mi fora amma akake o chugola ko suras ka to suras ye nyemoga nuna a donne no ni minye wa kana nyino ko alu akana nyino ko awo sabula donne no mo ye mo mi barake a chesir lendo o me ni ntikle de ayingo a donne do yo famu ni munu ye akana nyino ko ka barake no na barake no yi ko binya sisa onyi no mugo ale ne kulu de jira ko le dage ale kelen ta yera wolution ay me ko al ali kulu mu le barake ni u be ko se ne ba yi ka fo mo fona do munu no gole unte surasiya nawo aywa a jate de be mina sa u kuma chugo mina folo u ku cliente jamanje fa ya binya aywa ala ka nyowo yalla sonama ay merci itraore kamba jite